musoya musoya e kubaye musoya musoya e fe kasegene e bi muso shite senge kasegene e bi furu jona tege kanyemogo be deli kadema sabe deli furu jona kadabila muso ga kalanke Dondola papa yen wele kabeno furula Dondola ne fa yen wele kabeno furula Ne ko papa mapa atonga kalanke Ne ko papa mapa atonga kala Muso dambe ye furu ye papa mbodon Mene bideli papa atone ka kala Atonga kalanke Papa ikantoma Koni masata makoni bakata Nindone kasira foganye chibecha Mama de ya fonya na beli dakando Natala furu otegu banka Musoya Zina Kubaga shejin gwe Demi kuru jira ba kumara kuna na ni shebi Kune ku to bi fogu ja ngo bi Zina yare bi ta to to wa on tengon Alika kunu Isi yang atas mai mandoko Zina Niku me feke yini ngade Ukadea Ngana te giyere mabashi Atake bashi Niku furulendo walma chebi no fea Korum sere ka kuma nyere Mogota do ne enyo sunguru nyumani yo soro yi candido ma walma dobi no fe ay mo shi no fe nga ewe yoro musisa kuma dorone do ne ni chebori no fe yala ewe son ni ko mso ne we ko ni mi doran abi ne go kewe ne ko iwa soro chedo yi sarani la ko muso nyina yi walma ne do maga do be muso nyina ni gon mese go ino tiginya iranga ni tsega foki ga so tigila do ra to nyinga una ne chebori no fe na soro ni biso walma ni tiso ne so nga furu su gudme kadi chem medam so kelema wa walma chem ba ta funan ko ko ni ngali nani akoni abe ko ne furu yo ne ko so we chenga be fana ni ga shwari do wasara kade ye kele iche kele foi ga na fariga aire muso do fana be no lute sira sina yanye de muto ko juyo o ya kilna nyuma mbay sabula mogo ba nyini do ga faraga otito akili na bada awe to ba menare son se van a poner e parece to 20 mejor Zina sino kanera tunga ina jira jami kafoka ne tunga buguti yala ni kun ya fone na kun yi gasna muso tige walma ne be furuga fara dowlika ne nte dala wasoro finya be ne nuoro jien kadi ya wumi kan ngane fara la mo gomu abi ne maton kelena Samira fana ite gira mo golare wallahi amo golan kadi ko juga be mo go fe awoye dem sena Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Tegina jinna ko lasi le wodi na le ko ay. Wallahi. Fa ne ko ndo benere la. Korba sala ko. Bas ko itana. Zina. Korba sila. Bas ko Alhamdulillah. Amma barul. Asi. Fajira ne sigiru do ma ta adun. Atara. Asi. Asi taro. Katam. Afama kabe boka ta asi na yara. Basi tala. Amasi ingana folo. Ai fere na besuno. Baba. Afo fole ngoroto te dala magai. Fole ngoroto te dala magai. Anga nyogon. Ko te basi.
Ah, Zina. Zina. Amina. Oh, ibu la kala so amsa. Eh. Wallahi Zina ko ni. Abana de. Wallahi gitu ni. Kira tu ni. Papa. Zina ka kurido. Emi. Ayan to barule la. Ya yini ngu yala afurule no wa. Akuri makama furu. Ni ko kudama kandi doma. Agu kama kandi mo fanama. Ni ko ni mbla da koro ngu yala ni cheborano fesa. Ngabi so ngafurua. Agu kale biso. Nklela tuguni ga mbla da koro. Yala sina ya furu kadaiwa. Aku go furu be furu. Na le fenfe soro. Kabidu. Ni ko ngu ya kinna nyuma. Sisa no komi jigoyi. Ale de ji mi papa. Oh. Ni ko ngu manyi ni fe. Anga liga ko la jashin kilin papa. Ni be se ga furu. Wabsa ga to an no fe tanto. Ni te ko chen mayere. Abina sege na fa fuyi tala. Oh na manya ala yere aga latige bulana ni yonche. Akon kadni ga ta ga ki musui. Wabsa ga to an no fe tanto bande ko chen mayere. Akon kadni ga la jere. Dimtin man masu jakil nen kay ko sebe nyaado ga fo nga dubla ni ko bi kono nga ere ba do ni bora la jara bi ba men bulo sisa loy asuni mimi nga koy mina ko mi dum wala ko to ni papa. dit mi di nga ni tout tanto iba soro ala ma lat ke ne la din so Papa. Si ala tari. Ala miyambeda ambe bisi mata. Asuni mimi taya. Ega laini te ni ga laini ta jara ala de ga geti. Nga ala yere ma fo ko che ko ni muso fatura ko adagalinti ga muso wera tare. Chianu se akera adigile no ambela. Mo do di ba miri mu masiga famnya. Ulu ba fo kima joro ni muso ba sai. Nga kurane ere kono ne che muso fatura edi laga ya jonye sangilinge kama muso wereta akon kun kalile angani ngakula je hali ni mala je do werela an kan ga din bariga limba muso ne din amadan ni buwai adaran zinari ukama sananga zinab la akatati ndo angana perdi andina baba yoro ni kama ne ko mi galo idi laire kani kama masu ni ga kuma me ba manan go kwa lite da kun aka ko be shi oh nte ba shi dem sen ne ya fam ma dola la tigere bulla ka to kan ini debe anga girala anga baru le ba nyini nga yere nyana madama na jura ka be furuma te bashi ma nyini nga ka hakela ni furuna furu na ko animi nga ka mu dama ne be ala ya fu ini te bashi ko didi ma bini na bini ne ya Allah binari kame banga girala ame baru ka fe na la sona Zena ko kanga ni wai kwale. Ijo muta. Ah. Zena ka fini ko ga desa boti ko da duma. Ame Samira. Ah. Boti ne ga si. Gisiga. Samira. Zena. Itu sigi anno ni ga ale ni to da ba. Kuma bana ga ba. Ai akainta kai. Kai remo na ga ba. Isiga. Zena iske mo na. Nan ne ka ta blene. Papa iga Samira gol. Iga msote songa gere mugola. Abna gere ko pala. Abi so wono doro. Dem sen fene ni ai na to machine mando ko. Ni comme kuma be ma fonga kuma kono go nyini ro fla don le be musola. I cela so adi kaburu do.
ala kira yɛrɛ tun b'o fɔ sallallahu alaihi wasallam zina ɲɛnamaya ko ye sababu ye jigi fɛnɛ don ɲɛnamaya kɔnɔ bɛɛ n'i ka sira de don bɛɛ n'i taayɔrɔ bɛɛ n'i kɛyɔrɔ wa bɛɛ n'i kɛ wagati i bɛ taa sɔrɔ hali n'i ye misi jamakulu lajɛ ou bien kami jamakulu lajɛ minnu ni minnu ye kelen ka siraw ye kelen Allahu taala y'an kanda k'an ka sira kɛ nin de nin bɛ daliba masa fokun bɔ k'an kɛ alakira manton ye tanni t'o kɔfɛ ka tila ka nin ye k'an da k'a kɛ hadamaden ye Allahu taala min ko hadamaden ka d'ale ka tɛmɛ a ka danfɛn bɛɛ kan a man kɛ dawa ye a man kɛ sa ye a man kɛ kɔnɔ ye an k'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamin ka tila k'an da k'an ka furu kɛ ma min ye furu da k'a bonya ma min ye furu da k'a kɔrɔta n'ala kira yɛrɛ ko k'an ka furu kɛ ko walasa ale manton ka caya nin tɛ baasi ye ka hakilina bɔ k'a yiri la anw ka hakilina de don ne ni muso bɛnbakan don comme a ko k'a y'i ɲininka i ko ko mɔgɔ bɔlen t'i kɔ i ko ko kan t'i ni mɔgɔ cɛ bari alakira ye tile 3 kɛ layidu kunkɔrɔ sallallahu alaihi wasallam kumakan ka gɛlɛn ne ko a ma n ko ka s'i yɛrɛ ma yan n bɛ dan ye mɛn tigila ye kuma bɛɛ bɛ fɔ hadamaden kɔfɛ f'i ka karisa i da bɔ n ka kuma dɔ bɛ fɔ kumatigi yɛrɛ de ɲɛna ka kuma ka bonya d'i ma a tun ka di ne ye k'i furu k'i fara masun kan ka da latigɛ cogoya kan ka da daliba masa ka hinɛ kan ka da dakan kan bari nin bɛɛ ye dakan ni an ka ko to daliba masa bolo Allahu taala ye masa ye a ka sanu wa a ka bon wa a ka hɛrɛ ka ca ala sago i sago sagotigi ye ala ye n'a bɛɛ jara ni kɔrɔmuso yɛrɛ problème fosi t'a la Zeyni baba y'a f'i ɲɛna cogo min a bɛ tɛmɛ tiɲɛ yɛrɛ la i ye denmisɛnnin ɲuman ye sabula i bɛ mɔgɔ bon mɔgɔ bɛ buna hadamaden kasi dɔn i n'o tigi bɛ se ka sigi kama ne y'a ɲini n cɛ fɛ n k'a k'i ta a k'i furu k'i k'a furumuso ye k'i kɛ ne yɛrɛ dɔgɔmuso ye k'i kɛ ne sigiɲɔgɔnmuso ye ne bɛ n kelen na bi an tun ye mɔgɔ 3 de nka ala ye ne kɔrɔ 2 kan yan ala ka lamara sɔn sumaya ne bɛ na ɲɛnafin min na aw ni e ka ɲɔgɔn dɔn ka se bi ma ne ɲinɛna n ka ko caman kɔ i ye ɲɛnafin bɔ ne la i kɛra n baro ɲɔgɔnna ye a fɔ ne bɛ sɔn e ka taa ten tɔ i y'a yira ne la i ma furu i m'i kan di mɔgɔ ma ne y'a ɲini n cɛ fɛ a k'i ta sunan ni farida la k'i fara ne kan n'a bɛn n'i yɛrɛ ma ne y'o de f'i ɲɛna ne kɔni bɛ se ka cɛ de ɲini ka d'i ma ne bɛ se ka na ni sababu de sababu min b'a to i bɛ furu sɔrɔ nka i bɛ sigi furu la o bɛ bɔ muso yɛrɛ de la dɛ hadamaden y'i yɛrɛ de mɔgɔ i bɛ don ko o ko la n'a ma diya i ye mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka diya i ye dɛ o ye tiɲɛ ni a kɔni a diyara ne ye wa a bɛ bɛn ma bi a bɛ bɛn ma sini a ka di n ye yɛrɛ de ka kɛ n dɔgɔnin sisan i yɛrɛ de b'a lajɛ ni i hakili bila yɔrɔ min alhamdulillah amin basi t'a la Masu i ma kuma mɛn ko bonya bɛ Mande bonya masegi bɛ Mande
i bolo jɔyɔrɔ min tile bɔra yen koyi alhamdulillah i y'a bila minɛn min kɔnɔ a ma bɔ i jigi kɔrɔ a y'i jigi fa cɛkɔrɔba kolonya o kolonya i dalen duguma i bɛna se ka bɔ ka bin nin ye jɛ kɛcogo ye nin ye hadamadenya lasuru ye Zena nin tɛ baasi ye ne b'i ɲininka i furu fɛn na ni o ye furu laada ye n'o ye furu kɔsagolan ye i da mana min fɔ o de kan ka d'i ma o de ka hakɛ walasa i ka don furu la bɛɛ n'i furu fɛn don bɛɛ n'i furu laada don mais madama ni a kɔni jara ni de ka min fɔ i n'o de ka kan o de bɛ d'i ma o de bɛ sigi furu ala sɔnna ma an b'i lamɛn komi ko kɛra nin cogo la e bɛ lamɛn tiɲɛ don i ye ko bonya ta ka di i kɔrɔ ma nka i yɛrɛ ka kuma o ka kusa kosɛbɛ o fana bɛ maloya bɔ ale kunna o b'ale ka bonya tɔ dafa o de ye ala sago ye sago ye Te furu fɛn foyi dɔn depuis ne bangera ka se bi ma ni kuranɛ tɛ ne b'o de dɔn an ka furu danbe bɛɛ an bɛ kuranɛ dɔrɔn n'i y'a faamu kuranɛl karim kira bɛɛ cira ni kitabuba de nabila isa nabila musa nabila ibrahima ani alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam e ko ka alkuranil karim de ta ka di e ma ko de ye furu nafolo ye n bɛ musobaw jɔyɔrɔ la fɛn diyara n ye kojugu nin tɛ baasi ye komi n yɛrɛ bɔtɔ don n bɛ ka taa wajulu la n segitɔ ni daliba masa ma baasi kɛ fiyewu n bɛ n'i sama o la i y'a mɛn n tɛ baasi ye kuma ɲɛna alhamdulillah aka nga syakoroni nga naji koroni ko la bene ko di ay feragan nare allah ko fana kono ba kulugulu wallahi asitai ni te bashi na atulla aka sabego aka na jora aya na sigira sigide ya ayi kiga bolu sumaya de kan bolu sumaya aku kana takende aku kana taka danga ai no te fui ibela be fam kafo be juga ne abina fam jebidu ni ma do ko ne ta kono godo ay fere gen naji goroni na de me ta kana sisa ki to nyoko na de na la sonam ami aba Zina njara nisa ala kan kambe kan nyawa sigi nyawa me yen sutra yen bunya yen doy ya rabbi ala kan anga sigi langulu ya ala kan kafolento aywa igi chesiri de furuga gele ina faga nogo ya bi fenfena gele abula jia fana bi fenfena kele bula ini mugo mana jia tugu donu lawi fonyogonko betina fa inege borana de ngatuma do bunara madu be fitna nyogon koro wi ala yere ga kuyi aywa nan sira ga nyogon famia ga cha ala fe anga sira cha anga ko chama minogo ya anga ancheindo kuba woni na efensoro abina na edui ni kono ya ne adingilite bokenema ni efemi mbole anyana mugo doma uba yido edigun wono ka tigi bo digun wono sino na efenfe soro ata kuni yama awo iba nyini ndoro iba kunkile na udo ibe tuka gerala ka baro udi kada e kosobe ni tura ga gerala ga chala fe ko chama be no ala ko yere sira fe ibna bulu be kalama awo anga wuli anga ni ko nyana bo sino na soro ya ni di en ni ambe banta woro nyini mana to safle ne ya fe ko tani be futa kan
kɛra cogo di han munna Mumela i ka dɔn k'a fɔ ko furu hakɛw bɛɛ tɛmɛna ani ɲɔgɔn cɛ o furu sariyaw bɛɛ batora fɛnɛ madama Mumela e ko k'i furu nafolo ye alikuranɛ karimu de n nan'o d'i ma i ka hakɛ wɛrɛ bɛ n fɛ yan Mumela i dun bɛ ka siran mun na n ye nin faamu madama a tɛ bɛn ne k'i wajibiya sinon a bɛna fiɲɛ bila an den na e ka ne kɔnɔ Allah tina siran kelege sanni cega sigi Allah tini demi kana siran kelege depuis ne fitini ne bɛ siran kelege jo ne bɛ siran kelege Allah siram mele dusukun ga bone dusukun na wala sani kun cɛ ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na Masu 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 Kenapa dari? Ini darah ke? Itu musuh dia. Ini makalah apa kan ada orang kemana lagi? Cuma. Ini mana pun begitu lah waktu ya. Apa kasiran ni? Apa kasiran puju? Apa kasiran ni? Kasiran puju ni. Kata Simon kuah kata Fakun sih apa apa kaya dia. I b'a sɔrɔ ko ninnu ma deli ka tɛmɛ ani mɔgɔ cɛ fɛɛrɛ dɔ kɔni Ni tɛ baasi ye. Fo ne b'a ta. O diyara n ye kojugu. Ka so yɛrɛ ta. I jɔ ne bɛ ka boli dɛ. Aw ye ne taara da o kuran fɛ yɛrɛ to. Ok. Zina. Imai. Siran Allah Subhanahu wa Ta'ala kan nema bari en ninda jon bola wala sa aga don gonna abo kodo ibe kodo be yani kake ibi jargeni siran so bayira ka fanki dun chuko dola wal mai kana dola wal man farto ma di dola Zina iga do ka fugo furu le la tigere ni ce wani wajibi ni suna mi faida ni woni ni ce inte bashi duni fate bi ga dusu ala ga ma fa sallallahu alaihi wasallam kum wasi kana ji kum zu fe ka so ma do ni da do ma sa fe bari din gila ro fundi din sawati ro fundi din barka ro fundi dimay mo mo not me no muzo kire net ma bu me din sawale ma bu din sawasi ni si de mo woyi ni ngali ke kan lu nyeta la muzo flabi bulonga muzo kele ni bi ebulu adi dio barka le no do ka barka dan no hakera danga be do ko mu yo ke abu ko am so dina ne fe ko
la ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ali mi ngira kana ya ni ngira dumale na jugu mo do ko ka sanya do ko kan ni ma de la yala den do mo ke musu toro do wala musu hera do wala mo jamba ko ni musu fu ngaro garzi saba tika di jema ka be garzi o dai ga garzi do jidi na mada mani no musu farla hera sama ita so o be sama jugudi o be jidi jugudi musu toro mi male kisi ga mo jugudi nino baro di dalam sisa nyanyi di fe iki mada emang ko be berada ba masa kaminanki ambi bo ke film mina ti mancha ke barka ya ka ke tri bare furu bunde koy wo ko ne jigi o jigi rek ne ko sabati di o sabati ne kandari zina imada e gidu sukun kanda ama ko di ta ba masa Bismillahirrahmanirrahim. Ala Allah Ta'ala mi ding sen ci ko sulula ka barga dugulun gula ya rabbi ya ala fem mina de ni suje ika kisi ga wasita ne torom ika kisi ga wajini sita ne torom ika kisi ga bo armadi sita ne torom ika ke din jidi le ika ke din sabati le ika ke di bar kama bai ika ke kana di ika ke hine di ika ke jigi badi ika kana ika be Allah Ta'ala ya siraka ala fam mena ti manche Allah Ta'ala di ba no ni kale la ka ko che ka fuite dingula amani mtem sudi sula ko sengeni toro be suri tay ya rabbi ama ala ika ke feni fami ni bolo be jora na ke kili ni ko te ni da bali ti ka juga ti sal aku be Papa. Papa. Ah? Insya Awan sama masuk. Erasnya. Perbasi. Basma itu. Alhamdulillah. Si. Awa. Ingat tu segera. Ote basi mana? Awa nih. Awa.
billahi kasiran hera dungan klima gege na fi mo fiebli nte bashi jo ne daga tanku Masuk ke fui fam fiye buena ni ta bashi jom ya jisi gina a wuli ana tiga shi makura ni shi sakne ne Akara cogodi gongo duna no feri papa masu ni fiye ba in be wuli la ne tara sɔrɔ ni kuliji jɛlen no ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan waati mina ne tare o le giya ne ga jisira fiye ya dam no waati de ngani sina teriya juna kana biri jikuna gongo kana se ka kala nya ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ bi ma min ye furu da ka furu bonya Allahu ta'ala kana gongo k'i ka ɲɛnamaya si kɔnɔ tuma fo ka taa se saya ma k'i sutura k'i kanda k'i fara kana jɔn kan i ye bonya ala k'i bonya i ye furu bonya ala k'i bonya masu ala ka fɛn bɔ an na min ka kusa n'an yɛrɛ i foli kanu tɛ n da nin tɛ baasi ye n bɛ taa joona komi ne kan ka taa wajulu la i y'a mɛn ni dɔgɔnin don hakili a tun wulila o ne ma ye fɔlɔ baasi t'a la hakili a wulila kɔnɔ Papa. Ni ko nam ta ɲɔgɔn fɛ. Ya yɛrɛ. Papa. Masu ne bɛ dile ka t'i dɔgɔnin kɔrɔ yan nɔ. Yɔrɔ ne ɲɛ jɔyɔrɔ ye de. Ne ne tɛ yɔrɔ min dɔrɔn e ka yen jɔyɔrɔ fa. To yan nɔ i b'a dɔn mɔgɔ ninnu ma se k'a faamu fɔlɔ. N bɛ k'u wele ka taa Alahu Taala ma mais u tɛ k'a faamu. Gɛlɛyaba de b'a kɔnɔna na. Bon a ka di n ye i ka to du kɔnɔ yan i k'i hakili to du kɔnɔna na. Voilà an ka hali ni ko ye ne sɔrɔ i ka se k'an ka du jɔyɔrɔ ta sinon a ma nɔgɔn yɛrɛ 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 de mais a tɛ digi n na bari mɔgɔ tɛmɛna nin sira in kan a bɛɛ ka weleli kun fɔlɔ la bɛɛ tɔɔrɔ ni lajarabiw sɔrɔ o ma dama ne yɛrɛ ta b'o sira kan a bɛ n kunna k'a bɛ nɔgɔya don dɔ quoi. Ala ko kɔni yani i k'a ɲɛ sɔrɔ i bɛ segin. A ma nɔgɔn yɛrɛ yɛrɛ de. N'Ala sɔnna ma. Ala ka se ni ɲuman ye. Amin. Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ. Amin. Baasi t'a la nin diyara n ye kojugu i hakili to du kɔnɔna na i y'a mɛn n'Ala sɔnna ma n bɛ na awɔ Amin. Ayo, i ka koliji sigira la. Ne kora ne wula de bɛ fɛ de ne ko. Munna e ma ne lawuli? Ayi ne tɛ fɛ k'i déranger de. Ayiwa fo ka t'i ka mɔɲɔ kuraya ban. Kana ji bɔ ka t'i ko dɛ. I bɛ lawuli ne yɛrɛ de bɛ t'i ka ji sigi. Awɔ. Ni ko ten. I tɛ bɔ so kɔnɔ i kana fiɲɛ minɛ dɛ.
Aman sinsini Daliba Masai. Daliba Masa min bɛ n'a ka bon n'a ka hɛrɛ ka ca. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina. An bɛ mɔgɔw wele ka taa Kana de ma. Kana min bɛ yen n'o ye sabati sira ye. N'o ye jidi sira ye, n'o ye kodɔn sira ni hakili sira ani maaya sira ani jigi sira. N balimakɛ a gɛrɛ ka na Alahu Taala ka tiɲɛ lamɛn. E de ko don n kan bɛ e de ma. Daliba Masa min y'i da ka hinɛ k'i la ninakili taa ni ka segin ko 100 ani 24 maa min kelen don k'a kɔlɔsi n'a hakili b'i la a ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na. Baara wɛrɛ foyi tɛ la ni tile in kɔrɔ Ala ko kuma la. Ne ko Ala in yɛrɛ bɛ min? Ala in ye jɔn de? I tɛ yɛrɛ k'i yɛrɛ kɛ i ka fara mɔgɔw la ko Ala bɛ min? Ala a bɛ fan jumɛn? Alhamdulilahi rabbil alamin. Madama ni y'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka jɔ ka lamɛn o ye Ala tanuba ye. Alahu Taala ye masa ye a ka sanu ɲɛ ka yeli ma mais hakilitigiw ani dusuku kanda baatetigiw olu de b'a ye. N bɛ misaliya dɔ d'i ma. Ni fulakɛ ye nɔnɔ misi biri ka nɔnɔ bɔ a la a nana ka na nɔnɔ in sigi e bɛ mun de ye nɔnɔ in na? Ne bɛ min ye nɔnɔ in na o ye kumu ye. O ye kumu ye nka madama i tɛ fɛn wɛrɛ ye ka tɛmɛ kumu in kan. Ni nɔnɔ in sira n ko fɛn wɛrɛ bɛ bɔ nɔnɔ in na min tɛ kumu fɛnɛ o ye fɛnɛ mais est ce que nɔnɔ in kɛnɛ wagati i bɛ fɛnɛ a la wa? Daliba Masa ye masa ye a ka bon a ka hɛrɛ ka ca ale tɛ y'i ɲɛ ka yeli la. O de la a ye sabati ani kanda ani limaniya ka sɔrɔli kɛ muminiw ma gɛlɛya ye ka tila ka diɲɛ kɛ muminiw ka kaso ye k'ale Alahu Taala de bɛ yen k'a kalela ko kullu nafsin zalikatil mauti ko ni y'o ni ko n'a y'a da k'a b'a bɛɛ faga. I y'a faamu wa? Alahu Taala ye masa ye a ka bon a ka hɛrɛ ka ca wa sabatilen don a ka jɔn bɛɛ kan. Ne fa an lakanabagaw don quoi. Ne ko e bɛ ka mun de ko ɲuman nin kɛ sisan nɔ? Coyi ne mɛnna i ladili la n tɛ faamaw tigɛ dalen i kan sisan. E bɛ ka mun ko man kɛ sisan nɔ? A fɔra e ɲɛna k'a fɔ ko nin man ɲi jamana ma a se moment e bɛ ka mun de kɛ yan? I bɛ ka mɔgɔ jamana kɔnɔdenw hakili hawuja mun na? E n'i karamɔgɔ sugu ninnu o de bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ ten pour rien. Aw bɛ ka jamana tɔgɔ de tiɲɛ quoi. Vous êtes en état de la station. Kuma tɛ yen nɔ. An taga an t'o tɔ ɲɛfɔ. N'a ɲɔgɔn ka ca an ka jamana in kɔnɔ. Non kuma tɛ yen. Tiɲɛ kan t'u da fɔ ɲagaɲagakanw. An tɛ se k'aw lamɛn nin kan na.